Jakulu yɛrɛwolo maaw kɔni tun bɛ kunnafonidilaw olu ɲɛma sibiri tɛmɛnen ka bɛn desanburu kalo tile 18 ma. Baarabolo min bɛ yen ni a bɛ wele nanzarakan na ko Génération Avenir ni ale bɛ sifinnakaw ko fɔ olu maaw kɔni baarabolo bɔni ka a da furancɛ fanga maaw olu ka tabali sanfɛ. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniya o bɛ tali kɛ Championnat National de Ligue 1 Orange ale don 7nan baaraw kan ni Kajatu Bagayogo ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye kunnafoni ale kɔnɔna na. An filɛbagaw ninnu ye kunnafoni kumabaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan k'olu las'aw ma hɛrɛ bisimila. An bɛ foli tan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw fɛn sɔgɔlen don M7 Jabara naani sangada in na ale ni radio Emergence ale sanfɛ kunnafoni kɛnɛ ni o sigilen aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bakurubaw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ jɛkulu yɛrɛwolo maaw kɔni tun bɛ kunnafoni ɲininaw ɲɛma sibiri tɛmɛnen ka bɛn desanburu kalo tile 18 ma lasigi o kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka ɲɛfɔli kɛ Français olu ka jamana ɲɛma ni o tun kan kana taamana an fɛ yan nɔ ni o taama kɔni o bɔra ma Amadu Ashjara ale tun bɛ a kɛnɛ kan u ye kɔrɔfɔ dɔw kɛ a ka kuma galama na an bɛ olu lajɛ. Vive la France! Vive le peuple malien! Vive le peuple malien! Vive l'armée malienne! Vive l'armée malienne! Vive le président! Vive le président! Vive le président! Vive le président! Assimi Goïta! Le général Assimi Goïta! Mɔgɔ min ye Mali bi k'a sigi a sen sabara kɔnɔ n'a ka fagali jugu ye n'a ka terrorisme ye a n'a ka jamana a n'a ka politique mɔgɔ m'a wele a yɛrɛ de ye wele bila a yɛrɛ ma ka lettre ci a yɛrɛ ma k'a b'a fɛ ka na sinon an y'a ye a ye nali minnu kɛ yan a ma deli ka Bamakɔ fɔ a ka nali la parce que a b'a dɔn ani mɔgɔ minnu tun b'a la ka kɔrɔ olu y'a tɛgɛ kɔnɔ sogow ye olu y'a tɛgɛ kɔnɔ jɛgɛw ye donc a bɛna Mali fan o fan y'a ja Kidali y'a ja o Gawo y'a ja Tombouctou y'a ja a bɛ jigin mais Ala y'a kɛ depuis le 18 août Ala y'an sɔn cɛ la cɛ min n'a jɔlen don malien bɛɛ lajɛlen ɲɛna le patriote colonel Assimi Goïta a kɛlen don bi a n'a tɔw a kɛlen don ka Faransi siri k'a bolo ja u kan na munumunu yɔrɔ t'u bolo taga yɔrɔ t'u bolo foyi t'u bolo donc u dɛsɛlen don. Macron ye humiliation de éviter parce que mɔgɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ olu yɛrɛ ko mun na k'an ma taa aéroport minɛ an ko aw m'a faamu an bɛ taa mun kɛ aéroport la ka d'a kan Macron ka nali n'a nana an ka ɲɛmɔgɔw olu de ka protection b'olu de bolo donc n'an taara aéroport la jama maîtriseli o ka gɛlɛn o bɛ Ala de bolo donc an ko k'an b'an ka fɛn manifestation kɛ k'a yira k'a fɔ a nali tɛ anw fɛla ko ye an ko k'an b'o kɛ an b'an ta dogo donc mais bɔlɔlɔsiraw sanfɛ maani dɔw bɛ yen nɔ minnu wagatiw tɛmɛnen olu yɛrɛ tun bɛ Faransiko kɛlɛ la mais bi an t'a dɔn fa de donn'u la wa walima diɲɛ yɛlɛmara de y'anw ɲin'a ma an b'a dɔn olu bɛ ka Faransi défend cogoya min na an ɲɛ b'a la donc Macron y'a ye anw tɛna bɔ ka taa kunbɛn e bɛ ko ɲini de la k'a fɔ k'i taara kunbɛn ko Mali autorités dɛsɛra k'i ka protection sɔrɔ o gabakurun filila tantôt i ka convoi ni fɛnw ma an tɛmɛna o niveau la quoi anw kekuyara kojugu k'a fɔ que i bɛ taa anw ye o ko ninnu na et anw dalen don Assimi la quoi an ko a y'a bila ka taa ni Assimi ka kuma Macron Assimi i bɛ k'a ye yan i bɛ jamanaba kɔnɔ an bɛ jamanaba de kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ wagatiw tɛmɛnenw la aw y'a ɲini ka anw jeli min ka ban bi Ala ye mɔgɔ ci anw ma min an ka danaya b'a kan min y'a jira anw na k'a fɔ que n'ale bɛ baara min na n'ale échouera ko anw de échouera mɔgɔ min b'o sira kan k'a fɔ ko ni Macron bɛ kuma k'anw bɛ dɛsɛ o la o ye ni maa min tɛ kalama o de b'o kuma fɔ Macron ye denmisɛnnin fitinin de ye Assimi kɔrɔ quoi. Donc Assimi y'o min fɔ a dɔ la a ye ɲininkali kun kɛ depuis le tout début y'u da pan o kunna ko n'a bɛ se ka taa Gawo ko Assimi ka sɔrɔ Gawo Assimi ko niet tu n'as pas affaire avec Ibrahim Boubacar Keïta a ko bon an bɛ na aéroport la on fait 1 heure an bɛ tête à tête kɛ aéroport la an b'a kɛ tan Assimi ko l'aéroport c'est une zone internationale. La souveraineté du Mali c'est à Koulouba. Tu vas monter à Koulouba. Wa Choguel Kogala Maïga. Mi yɛrɛ kuma jugu ye i tɛ fɛ ka mɔgɔ min tɔgɔ mɛn a b'a dɔn en plein vol. Choguel Kogala Maïga le docteur Irisofone. Maïga. Ɔ ko Choguel de b'a kunbɛn ka yɛlɛ n'a ye ka taa Koulouba.
cerveau a bɛ Asimi sɔrɔ yen u bɛ kuma n'u tilala Sogɛl bɛ taa bila aéroport la o kuma de fɔra donc voilà un peu de façon globale min kɛra ka bɔ kuma la maliyɛn dɔw kun ko ni Macron nana ni de y'a raison fila ye Macron y'i jɔ a jɔyɔrɔ la souveraineté la ani yɛrɛwolo kun ye peuple malien kun bɛɛ mobilisé len don sous le leadership de yɛrɛwolo pour que ka Macron bɛna coup communicationnel min kɛ k'a ka campagne kɛ k'o bɛɛ lajɛlen don galama la donc ni fila de y'a to a ye rétropédalage kɛ il a abandonné le peuple malien en plein vol. O kunnafoni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kunnafoni carinbaw ka jɛkulu bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Reporters sans frontières olu maaw ka san 2021 baarakɛlaw na u kɔni ye a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye kunnafoni carinbaw ye ni diɲɛ selege naani bɛɛ lajɛlen ta maa 488 olu de kɔni minɛlen don k'u datugu wa maa 46 olu de kɔni bɔnɛna u ni na an bɛ kunnafoni filɛba olu ka jaw lajɛ. Bingani wale caman kɔni bɛ ka taa ni ka kunnafoni dilaw sɛgɛrɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati ninnu kɔnɔ na o min sɛbɛntiyara RSF mɔgɔw fɛ n'o ye cakɛda ye min kɔni bɛ kunnafoni dilaw ka hakɛw lafasa a yirala k'a fɔ bingani kɛra kunnafoni dila minnu kɔni kan ni k'o don kaso la maa 60 bɔɲango olu kɔni b'u cɛ la minnu ye musow ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko maa 488 bɔɲango olu kɔni de minɛna kunnafoni dilaw la ni k'u don kaso wa kunnafoni dila minnu bɔnɛna u niw na olu kɔni bɛ taa maa 46 bɔɲango kɔnɔna ni san 20 laban in kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na cakɛda min ni a ka baara ɲɛsinnen bɛ walasa ka kunnafoni dilaw kɔni ka hakɛw lafasa ni an b'a fɔ ma ko RSF olu maaw kɔni y'u ka nisɔngoya yira nin ko in na u y'a yira k'a fɔ ko kabini nin cakɛda in kɔni sigira n'o ye RSF ye san 1995 fo kana bila bila ni ɲɔgɔnna bingani wale kɔni ma deli ka taa ni ka kunnafoni dilaw sɛgɛrɛ ONG maaw n'o o fɛnɛ ye cakɛda ye min kɔni bɛ kunnafoni dilaw ka hakɛw lafasa olu kɔni ye kuma lase dɔ kɛ alamisa tɛmɛnen desanburu kalo tile 16 san 2021 kɔni na o min kɔnɔna na u bɛ nin kɛwale jugu ninnu kɔni ɲangi kosɛbɛ u ka kumaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ min ye nin bingani wale n'a bɛ ka taa ni ka kunnafoni dilaw sɛgɛrɛ diɲɛ kɔnɔ kasara kɔni bɛ ka bonya jamana damando kɔni kan o min bɛ tali kɛ Birimani Biélorusi ani Chine kabini sariya min kɔni wajibiyara olu kan o min ɲɛsinnen bɛ lakana kɔni ma jamana kɔnɔ min tɔgɔ ye Hong Kong o kɔni de kɛra sababu ye ni ka wolo nin gɛlɛya ninnu kɔni na kunnafoni dilaw fan fɛ. O kunnafoni tɛmɛnen kɔ fɛn min kɔni ye jɛkulu ye ni a bɛ wele ko Génération Avenir ni ale bɛ sifinnakaw olu kofɔ olu kɔni ye baarabolo kurabɔ ni ka a bila furancɛ fanga ma olu kɔni ka tabali sanfɛ ka ɲɛsin u ka baaraw olu ma an bɛ Kader Ture ale ka jaw lajɛ ni kunnafoniya ye ale kan. Gavu ye mun ye comme a tɔgɔ b'a yira abréviation de Génération Avenir c'est-à-dire que wagati nataw la u bɛ mɔgɔw former walasa i ka se ka jamana tagabolo ni a kɛcogo a ka se k'o faamuyali sɔrɔ a la donc Gavu yɛrɛ ye o ye o baara kɔnɔna na an ye fɛn caman kɛ mun bɛ taa jamana mara cogo la mun bɛ jamana a sécurité ko la a kalanko a santé ko la an ye o caman kɛ document kɔnɔna na a bɛɛ de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que an nana jateminɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na fɛn caman bɛ kɔnɔna na parce que ni bɔra Bamakɔ kɔnɔna na jamana fan dɔw la i se ka yaala cogo min ka di ye n'o bɔra la fana denmisɛnninw ka baarako an sinsinna o kan kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔna na denmisɛnninw ka ca ni jama bɛɛ la o kɔnɔna na fana an ye mɔgɔ mun kunbɛn ani an ye document mun kɔnɔna lajɛ an ye laseli caman bɔ o kɔnɔ ka sɔrɔ ka ɲɛsin jamana marabaaw ma walasa da mun fila ka kɛ nin u ka se ka bila a kɔnɔ walasa jamana ka se ka taa ɲɛ an ka groupe ye hakilina ye mun ye Mali tagabolo la a kan ka kɛ an ka tabiyaw de la an kan ka an ka tabiyaw ni an ka fɛn caman bɛ an kan ka o ta ba la walasa an ka se ka baara kɛ n'o ye i n'a fɔ sariya n'i y'a jateminɛ ni an ka sariya sunba lajɛ a bɔra kɔ kan ka na cuan kan yan nɔ mais ni tabiya caman talen t'a kɔnɔ o de ye mɔgɔw tɛ k'a faamu hali an ka kan fɔ cogo français de b'a la n'i y'a ye ko bɛ ɲɛfɔ bamanankan na a ka ca Ala fɛ bɛɛ b'a faamu ko jamana tagabolo bɛɛ b'o dɔn bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ mais ni a bɛ kan wɛrɛ de la a bɛ ko gɛlɛya kosɛbɛ an ka groupe ka proposition ye mun ye u ka an ka tabiyaw an ka tagabolo an ka yecogo
u k'o kɛ an ka sariya kɔnɔ walasa an ka se ka an ka jamana dɛmɛ a ka se ka taa ɲɛ sɛnɛ fana kɔnɔna na o ni an sɛnɛko an y'a fɔ kosɛbɛ parce que o mun ye denmisɛnnin surtout denmisɛnninw ka baara yɔrɔ la an ko Mali kɔnɔna na bɛ yɔrɔ yɔrɔ sɛnɛba bɛ i n'a fɔ Sikaso n'a ɲɔgɔnw ni Buguni n'a ɲɔgɔnw ni Kucala n'a ɲɔgɔnw u ka entreprise créer entreprise mun bɛ se ka an ka sɛnɛfɛnw ni an ka fɛn caman bɛ mun bɛ se ka u bayɛlɛma o kɔnɔna na u bɛ an ka sifinnakaw u bɛ se ka an caman ta comme ça baarako bɛ nɔgɔya kosɛbɛ même si o bɔra la u ka école fana créer mun bɛ taa o sira fɛ comme ça ni tilala kalan na dɔrɔn a ka ca Ala fɛ taa yɔrɔw bɛ parce que n'i ye jateminɛ bi n'i taara sanfɛ kalan na an bɛ ka mun kɛ ani mun bɛ ka kɛ baara tagabolo fɛ sugu kɔnɔ o tɛ kelen ye donc o bɛɛ de kan ka labɛn ka kɛ sira kelen walasa an ka bɔ gɛlɛya dɔw la. Kɛnɛya ale bunankun kan olu ka lafasatɔnjɛkulu maaw kɔni wulila ni ka baarabilan cari kɛ min baaraw kɔni daminɛna bi tɛnɛ desanburu kalo tile 20 sanba 2 ani 21 ni a kun kɔni kan ka cɛ alamisa nata ka bɛn desanburu kalo tile 23 ma sanba 2 ani 21 min hukumu kɔnɔ a ɲɛmaa dɔ kɔni ye ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni na Umar Koyita ale ka kuma galamana an b'o lajɛ. An ye ni baara sɔnsɔrɔli boloda kamasɔrɔ a bɛ waati jan bɔ an sera an ka direction ma an n'u ye kumaɲɔgɔnya kɛ an sera an ka minisiriso ma an n'u ye kumaɲɔgɔnya kɛ nka an ma se ka bɛnkan sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ an baarakɛlaw bɛ yen a ko minnu ma bi appartenant ni école karamɔgɔw do ani u bɛ dɔgɔtɔrɔya baara kɛ olu ka sara o tɛ ka sɔrɔ ani depuis janvier 2020 u ka prime dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ prime spéciale de la santé o tigɛra ka bɔ u sara la wa o ma tigɛ mɔgɔ si sara la ni Gabriel Touré baarakɛlaw dɔrɔn tɛ o de y'a to an wulila ka s'u ma an ɲɛna fili don nka an nana sɔrɔ jɔnmaya don kamasɔrɔ Mali fan bɛɛ o mɔgɔw bɛɛ bɛ o prime sɔrɔ fo Gabriel Touré baarakɛlaw an k'u ma o ti bɛn u ko o sariya la tile ani an ka baarakɛla dɔw bɛ yen minnu ye contractuel ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ tun bɛ minnu sara o mɔgɔw u ye kalo 10 kɛ o ka sara kɔ an bɛ don min na ko bi n'a fɔra i ka kalo 10 kɛ i bɛ baara la i ti sara bɛɛ b'a dɔn o ye gɛlɛya mun ye nka an ka wulikajɔw senfɛ u ye kalo 8 sara a tɔ ye kalo 2 ye ani baarakɛla wɛrɛw bɛ yen minnu tun bɛ sara dɔgɔtɔrɔso fɛ nka gouvernement ni accident ye mɔgɔ min sɔrɔ n'an b'a fɔ a ma urgence mɔgɔw bɛ yen walisa ka o banabagatɔw u ni kisi n'i taara denyɛrɛnin fitininw bɛ kɛ yɔrɔ min na n'an b'a fɔ néonatologie mɔgɔw bɛ yen walisa o denyɛrɛninw u ka se ka ladon n'i taara an ka jiginkɛyɔrɔ la k'i ɲɛsin Gabriel Touré ma i ka baara o bɛ kɛ kamasɔrɔ grève in kun tɛ ka jamanadenw tɔɲɔ nka grève in kun baarakɛlaw ka hakɛ o ka se ka sɔrɔ baara ka se ka kɛ lafiya kɔnɔ ani banabagatɔw ka se ka wasa sɔrɔ o baara kɔnɔ ni yɛlɛma ma don ko in kɔnɔ an ye sɛbɛn mun di Aye aw bisimila aka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Kayi kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ɲɔrɔn Sahel cercle kɔnɔ seba tɛ maa minnu ye dɛmɛ kɔni donna olu kɔni ma dumuniko ta fanfɛ Ɲɔrɔn Sahel kaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni minɛ kofɔlen ninnu bɛ tali kɛ malo tɔni 5 sukaro tɔni 2 ni dɔɔni saɲɔ tɔni 5 fo ka taa se tulu biton 20 litres ba 2 ma
minnu kɔni tilala ni ma kofɔli ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni camancɛla fanga kɔni ɲɛma ga adamadenw dɛmɛli baara hukumu kɔnɔna na maaba caman tun bɛ nin kɛnɛ kofɔli in kan i n'a fɔ politiki ɲɛmaw jamana ka lasigiden minnu bɛ ɲɔrɔn du sahel dugu kɔnɔna na fo ka taa se ɲɔrɔn du sahel ladala ɲɛmaw kɔni ma n'an bɔra Kayi an b'an kunda Mopti kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Korokaw fɛ yen nɔ nɛgɛsoboli ɲɔgɔndan dɔ kɛra Koro dugu kɔnɔna na alamisa don desanburu kalo tile 16 san 2021 min sigila sen kan Koro dugutigiw ka jɛkulu kɔni maaw fɛ u ni baarakofɔli sigi sen kan yaasa ka bɛn ni kelenya kɔni sinsin Koro dugu kɔnɔ ni nɛgɛsoboli in kɛnɛ kan jɔyɔrɔ fɔlɔ Amadu Goro kɔni ye o sɔrɔ n'ale bɛ bɔ Dinankurukaw fɛ yen nɔ jɔyɔrɔ filanan Useini Goro ye o ta n'o bɛ bɔ Koro dugu kɔnɔna na jɔyɔrɔ sabanan Usman Goro kɔni y'o ta n'ale bɛ bɔ Jungani dugu kɔnɔ halisa sɔmin bɛ d'a kan k'a fɔ k'u ye ni nɛgɛsoboli in kɔni sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka kɛ ni bɛn dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ye fo ka taa se maa minnu tun ye u sigiyɔrɔ bila olu seginni ka na Koro dugu kɔnɔna na wa a baarakofɔlenw bɛna kuncɛ desanburu kalo tile 19 walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Menaka marabolo kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ feerekɛla dɔ la n'ale kɔni bɛ bɔ Anderabukan dugu kɔnɔna na ale kɔni yalona maa marifatigi dɔw fɛ minnu n'u bugunatigɛ ma dɔn wuladafɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 waati la maaw ka ɲɛfɔli la ni maa kofɔlen ninnu kɔni nana mɔbili de la ni ka taga ni nin kamalen kofɔli in kɔni ye hakilina jiginna Anderabukan kɔni bɛ Mali ale ni Niger de ni ɲɔgɔn cɛ ni de bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na jamana wɛrɛ kunnafoniya jawhulu farala ɲɔgɔn ka Penda Sidibe ale fɛ an b'olu lajɛ Côte d'Ivoire jamana kan dialogue politique o mun ye sika fɔ ye politiciens ale ni gouvernement maaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna daminɛ kura ye tratadon décembre kalo tile 21 na parti politique mugan bɔɲɔgɔn ko olu ni gouvernement maaw olu bɛna segin ka sika fɔ kɛ o min kun jɔra a bɛ san kelen bɔ bi kumaw bɛna boli mun kan o de ye prisonnier politique olu mun ye politicien minnu minɛna k'u bila kaso la olu labilali fo ka taa se maa minnu bolila walima n'u gɛnna ka b'u ka dugu la n'a bɛ f'o ma ko exilés olu ka segin ka na dugu la ka yɛlɛma don kalafili koɲaw la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw Charles Blé Goudé ale ka parti olu sen tɛ ka ye nin sikafɔ in na ale min bɛ Pays-Bas jamana kan a yira k'a fɔ k'ale ka parti maaw ma wele nin sikafɔ in na nka a ye nin sikafɔ in fo k'a yira k'a fɔ ko waleya ɲuman de don Gamonkaw fɛ yen nɔ passe sanitaire o min ye ka sɛbɛn yira min b'a yira k'a fɔ ko Covid banakisɛ t'i la yirali yaasa ka se ka don jamajɛyɔrɔw la o bɔra a ma wa Covid-19 banakisɛ sɛgɛsɛgɛli o seginna ka kɛ fu ni baarabolo minnu sigira sen kan araba tɛmɛnen na olu jɔra ka sababuya kɛ jakulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko citoyen observatoire citoyen Covid-19 COPIL olu y'a ko lase u ka sariyaso cour constitutionnelle maaw ma u ka sariya y'a yira k'a fɔ ko n'i taara ni hakilina dɔ ye cour constitutionnelle la min ma bɛn i ma o baarabolow bɛ jɔ fo cour constitutionnelle mɔgɔw k'u ka jaabiw bɔ wa tile 45 de b'u bolo yaasa u k'u ka jaabiw di Kongo jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso ale mun si bɛ i jɔ san 78 na ale y'a yɛrɛ bila isolement na n'o de ye k'i sɔbɔ maaw la k'a sababuya kɛ a kɛrɛfɛmɔgɔ caman a yirala k'a fɔ ko Covid-19 banakisɛ wulu la wa nin wale y'a to a y'a ka dugutaga dɔ bɔ a ma u ka capitale économique la Pointe-Noire RDC jamanaden gansanw olu ye welewelekan di yaasa maaw ka t'u ka so n'a bɛ f'o ma ko ville morte Goma dugu kɔnɔna na u bɛ ka nin waleya in kɛ lakanabaliya ɲɔ ɲalen nin dugu in na wa u y'a yira k'a fɔ k'u t'a fɛ ko finitigilaka wɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rwanda polisiw olu kana nin yɔrɔ kofɔlen na yaasa kana terrorisme kɛlɛ Goma dugu kɔnɔna na Sudan polisiw olu ye grenade lacrymogène gazi k'o fili karidon décembre kalo tile 19 yaasa ka jama jɛnsɛ Khartoum dugu kɔnɔna na ni maa ninnu tun bɛ k'u ka nisɔngoya de yira finitigilakaw la olu min ye fanga dafiri kɛ octobre kalo tile 25 tɛmɛnen na waleya in kɛra sababu ye ka maa 200 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu jogi muso kelen bin kɛr'o kan fo ka taa se mɔgɔ caman minɛni ma an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ an bɛ don farikolo ɲɛnajɛ hali kunnafoniyaw la kunnafoni kuncɛla championnat national de ligue orange ni o baaraw kɔni kɛra a don 7nan sibiri tɛmɛnen ka bɛn décembre kalo tile 18 ma san 2021 stade Omsport Modibo Keita la o dolanciw kɔni sen fɛ stade malien de Bamako ale ni AS Police maaw kɔni ye u kɔda ɲɔgɔnna ni a kun cɛra AS Police maaw ka sebaya kɔnɔ bi 2-1 an bɛ Kajatu Bagayogo hali ka kɔrɔfɔw lamɛn
Boko wolofilala ɲɔgɔn sɔrɔ ba dɔ kun bɛ tali kɛ Stade Malien de Bamako ale ni AS Police ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan n'o yɛrɛ ye tɔn ye mun ma buruwa n'o ka kɛnɛ ka ɲinɛ donc maaw kun sigilen no ka dolantan min kɔnɔ a kɛr'o ye ka d'a kan dolantan min daminɛ dɔrɔn Musa Keyita dugutigi ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛlu 2 sɔrɔ ka don sanga mugan kɔnɔna na u bɛ cɛlu 2 sɔrɔ ka don sanga 5nan kuma Umaru Kulubali fɛ u bɛna ta dɔ fara u ka cɛlu kan sanga 11nan kuma Umaru Jara fɛ dolantan kɛlen 2 ni kanangolo Stade Malien cɛdenw b'u dɔnsen yɛlɛma ka wuli ka jɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ u bɛna ɲɔ bolo ci babaw dɔ sɔnfɛ u bɛna ta dɔ bɔ cɛlu la Ismaël Sempara fɛ an bɛ taa sɛngɛlan fiɲɛbɔ la n'o jaabi ye 2 ni 1 tago 2nan wagati Stade bɛ bagabagaliw kɛ ka caya cogo min na a bɛ se ka cɛlu in jibɔ nka u tɛ se dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 2 ni 1 ka taa AS Police kanu na dolantan bannen an gɛlɛla digiri karamɔgɔ la fo ka taga se dolantana dɔw ma u hakilina tan d'a ma Stade Malien tɛ équipe de Néo ni Néo ci il y a combat de kɛ ni politique denmisɛnnin et ça ci u ye combat de kɛ ils sont à féliciter parce que à Bamako les Stades c'est une grande équipe ne an y'o ci mais nka je nous féliciter les Stades n'est pas démérité mais u tɛ se dugutigi de la ne de b'u ci n'u cili kama wa y'u ci fana. An ka fɛɛrɛ tɛ foyi ye c'est l'union seulement parce que depuis que y'an bɛ internat la an ye courage di ɲɔgɔn ma parce que an nana Stade ka match filɛ yan et ça c'est une grande équipe mais le police aussi c'est une grande équipe an yɛrɛ kɔni an sera k'an bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ de pour que an bɛ se ka essayer ci tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni bɔra so kan min kan an y'a résultat sɔrɔ. championnat tɔ bon an bɛ kɛ champion de ye o y'an hakilila de ye donc joueur na stade la o de bɛ hakili la donc il faut k'an ka kɛ champion inchallah non a bɛ changer dalen b'a la n ma changer inchallah. nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka Musa Keyita dugutigi n'a ka cɛdenw kɛ tɔn ye mun ma buruwa n'o ka kɛnɛ kan fɔlɔ o wagati kelen na nin jaabi kelen bɛ kɛ sababu ye fana ka Stade Malien kɛ k'a ka burungu 2nan sɔrɔ ka da ɲɔgɔn kan ɲinɛ n'o ka kɛnɛ kan o dun ye fɛn n'u taara ten tɔ a bɛna gɛlɛyaba lase u kan ka d'a kan u bɛ fɛ k'u ka jɔnjɔn conserver n'a dun taara tan a baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. an filɛbagaw farikolo ɲɛnajɛ de bɛ dansigi o ka bi kunnafoniya la an ka wuli ka jɔ ye kunnafoni jɛlen minnu sɔrɔ ka di aw ma o de kɛra ninnu ye aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman na aw sɔgɔlen ka to M7 Jabarani ani radio Emergency sanfɛ.